ko kunnafoni ale tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye Renouveau Télé lajɛbagaw an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ aw fɛn fɛn sɔgɔlen don aw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw mana kɛ Mali kɔnɔna la walima Mali kɔ kan ka yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye ko bɛɛ k'i bisimila. Renouveau matin ale bɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ko fɔ kɛnɛ sigitɔla filɛ nin ye an bɛ foli di aw ma ka kɛɲɛ ni bɛɛ lajɛlen ka wagatiw cogoya ye aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ sɔgɔmada fɛla la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw ma maa minnu bɛ yen nɔ k'olu fana bɛ wagati wɛrɛw la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la kunnafoni ɲuman o sɔrɔli na siratigɛ fɛ maa minnu bɛ yen nɔ k'u sera u ka baarakɛyɔrɔw la ka ban n'u sɔgɔlen don an na an bɛ foli di u ma aw minnu bɛ ka an lajɛ sɔgɔnɔnaw la an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ in kan don o don aw ni aw bɛ ɲɔgɔn bolo aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ ka taga aw ka baarayɔrɔ la aw bɛ k'an lamɛn ka taga siraw fɛ radio sanfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu fana bɛ k'an lamɛn aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ aw fo o yɔrɔ la an bɛ radio Renouveau lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an lajɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛ an suit an ka direct la an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ni yɔrɔ bɛ jɛmukan in ale kɔnɔna la tunkarankew an bɛ foli ba di aw ma fɛn bɛ tali kɛ an ka dibila baarakɛbagaw la u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kama anw bɛna don kunnafoniw olu kɔnɔna na sisan nɔ Umaru Koyita ka fara Isa Kaba Sidibe kan ani Fanta Tomota kibaru olu bɛna dayɛlɛ sisan tuma min na sanga kɛra 21 ye nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ studio Bamidaw kɔnɔna la Umaru Koyita bi alamisa ye Fanta Tomota dɔgɔkun bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la kosɛbɛ n'a ma ɲɛ ko layidukan de bɛ ani kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ a mana tigɛ da o da la an ye layidukan min ta an b'a mafa walasa ka se ka na kibaruya ɲuman di kanubagaw ma min b'a to u ka kunnasiri o bɛ ban pewu u ka tile journée ale kɔnɔna la a bɛ cogo di siga tɛ o la Fanta Tomota layidu o ye juru ye n'i y'o ta i kan k'o dafa o kun kɔnɔna na i y'a fɔ cogo min na don o don an bɛ kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka na an kanubaw an lamɛnbaw k'olu ladɔnniya kunnafoni cogoyaw la an b'u fo k'u bisimila siga t'a la bi dugu jɛkan bɛ cogo di kunnafoniw ta fɛnw ye jumɛn ye bi dugu jɛkan ka di kosɛbɛ kunnafoni caman b'an bolo an bɛna min lase nisɔndiya kunnafoniw b'a la i n'a fɔ kunnafoni dɔw b'a la minnu o ye kibaruya o n'a ta cogo ye Umaru Koyita o la ko kanubaga jamakulu sɔgɔlen ka to anw na sɔɔni dɔrɔn don kibaru ale bɛna dayɛlɛ anw ka bi sɔgɔmada in na kuma se min bɛna walawala aw ye kosɛbɛ Isa Kaba Sidibe fɛ o de ye scandale financier kɔrɔ ye jumɛn ani a bɛ mun de ko fɔ a bɛ tali kɛ waleya jumɛn na o ye anw ka bi décryptage babu ye anw ka bi maa welelen o ye maliden ye maliden min ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée équatoriale ma i n'a fɔ nin wagati laban ninnu kɔnɔna la aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ jamanaden wɛrɛ minnu sigilen bɛ Guinée équatoriale kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka papier ko ni gɛlɛya bɛ a la nin wagati kofɔlen na ko gɛlɛyaba bɛ u kan Guinée équatoriale kɔnɔna la o kama anw y'a ŋaniya ka se ka wele bila maliden dɔ ma ka bɔ Guinée équatoriale a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye situation a bɛ niveau min na Guinée équatoriale kaw fɛ yen nɔ o lasiw olu bɛna na kɛ avant projet de constitution bi sɔgɔmada in na fɛn bɛ tali kɛ a chapitre 3 la Isa Kaba bɛna don o kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ aw ye bamanankan na walasa aw ka se ka faamuyali kɛ sariya sunba ale ɲɛbila baaraw gafe kɔnɔna kow kan don kibaru o bɛ dayɛlɛ sɔɔni dɔrɔn Umaru Koyita ale fɛ tan ni ka segin kibaruyaw bi alamisa donya in na mun bɛ sori bolo k'a di ma a ye mun sɔrɔ a bɛna min ɲɛfɔ an ye sɔɔni dɔrɔn ani sori bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ anw ka bi kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ jabɛti bana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko yalima jabɛti bana kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ɲɛ ka yeli la o kama fɛn bɛ Dr Jérémy Damele ko fɔ ka bɔ JK Optique kɔnɔna la ale bɛna o kibaruyaw da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan Hawa Daɲogo ale ka yamaruyaw olu kɔni kɔnɔna la an ka don fɔli duman o bɛ yan nɔ kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ lasew fɛnɛ bɛ yan nɔ Alexis ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn min ma bi o lasew fɛnɛ bɛ kɛ sɔɔni dɔrɔn tagalen ɲɛfɛ jɛmukan in ale kɔnɔna la an bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ sisan nɔ ni wagati bolo da cogo ye Fanta Tomota an b'a fɛ ka don yalima kunnafoni jumɛn de bɛ an ka jamana kun kan Fanta Tomota kunnafoni caman bɛ an ka jamana kun kan o kuma kɔnɔna na an ye minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ tali kɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ an ka
kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ nɔni olu kɔni bɛ banbagaciya wale kɛlɛ gendarmerie tɔgɔ la ko olu yɛrɛla mugu pɛrɛnta dɔ kan mun de bɔra a la an bɛna an da se o ma ka fara o kan kayikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ka ye kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ni o bɛ futeni daw ko fɔ o baarakɛlaw kɔni tun bɛ nisɔngoya baara laɲini dɔw la mun de bɔra a kɔnɔna na an bɛna an da don o fana na ka fara o kan fɛn bɛɛ tali kɛ banbagaciw la a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka jamana camancɛ bolo la ka se kɔrɔnfan ani tilebiyanfan ma o bɛ ka tasuma bila maaw ka foro la ani ka se sow yɛrɛ ma ni Usman Togo ka yamaruya sɔnsɔnni an bɛna an da don nin bɛɛ la k'a walawala. an bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ k'i bɛ soli k'i sɔgɔ renouveau la walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ an b'a fɔ k'u bisimila ni baaraw dandontɔ ye yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ banbagaciya wale kɛlɛ n'a a bɛ fɔ a ma force antiterroriste minnu bɛ gendarmerie la a yirala k'a fɔ k'olu ka bolimafɛnw kɔni na ko kelen yɛlɛla mugu pɛrɛnta dɔ kan o mugu pɛrɛnta ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla studio tamani maaw fɛ ko u bɔtɔ de kun don dugu la ni o bɛ maaw ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔso cercle mara kɔnɔna na ka u kun da kucala kan waati min na u yɛrɛla ni mugu pɛrɛnta in kan ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye ko a kɔni kɛra sababu ye ka maa kelen bɔnɛ a nin na maa saba ko olu banana ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla ni yɔrɔ kofɔlen na a yirala ka fɔ maa minnu kɔni banana ni waleya ninnu na olu taara ko u kun da Bamakɔ kan walasa u bɛ se ka furakɛ cogo min na kunnafoniko nasira la halisa kayikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ kɛnɛyaso la ni o bɛ fuseni daw ale ko fɔ ko olu kɔni tun ye nisɔngoya sigi dɔw baara lasigi ni o kɛra ka bɛn tarata octobre kalo tile 25 ma ni a bɛ fɔ a ma sitinga min yɛrɛ baaraw taara heure 2 bɔɲɔngo la u ka laɲiniw de kɔni tun ye ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla ni maa ninnu fɛ ni studio tamani maaw ye o lase an ma u ka laɲini tun ye walasa cogo min na u ka baara kɛ cogoyaw olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na gɛlɛya min bɛ u kan olu bɛ se ka wuli cogo min na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa baarakɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kun bɛ baara kɛ impôt ani ka taa se domaine ma o maa minnu taara retraite la olu kɔni ye jɛkulu dɔ sigi yalasa cogo min na u ka jɛkulu a bɛ se ka lakodɔn maaw fɛ ni jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ association nationale des travailleurs retraités des impôts et des domaines na u kɔni ye jɛrɛjɛrɛ kɛnɛ sigi min yɛrɛ kɛra u ka jabala la ni o bɛ Bissau ale siège kɔrɔ ko fɔ walasa cogo min na u ka jɛkulu a bɛ se ka dɔn laɲini min bɛ a la u bɛ se ka o lase maaw ma cogo min na an ka jɛ an k'u ka lase lamɛn. Min do politique tɔn tɛ an bɛ association créative de la c'est-à-dire que an bɛ jɛ de ka an ka hɛrɛw ɲini a tɔn kɔnɔ hɛrɛ min do a bɛ mɔgɔ minnu a ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ma mɔgɔ mɔgɔ n'i ye baara kɛ impôt la n'i ye baara kɛ domaine na o bɛɛ n'i taara retraite la e bɛ na anw de ka tɔn na an bɛ jɛ ka waleyaw kɛ k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma k'an to retraite la o de la an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka na an ka tɔn in na ni minnu nana u b'u tɔgɔ sɛbɛn u don tɔn la sɛbɛnw b'u d'u ma an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ kana pour que tɔn in a ka yakubaya a ka dɔn voilà o y'an ka laɲini n bɛ ɲinini de kɛ bɛɛ fɛ an kɔni an ye cidenw de ye an b'a ɲini baarakɛla fɛn o fɛn taara retraite la k'i bɔra impôt la i bɔra domaine na i ka na an n'aw ka jɛ ka baara kɛ parce que an tɛ yan an yɛrɛ an bɛn olu bɛɛ de voilà welewelekan de don u bɛɛ kana don an ka tɔn in na an ye baaraw boloda baara yanni impôt direction mɔgɔw an n'u bɛnna sɛbɛnkan na bɛnkan min don b'a jira k'a fɔ waati o waati n'u bɛ fɛ ka degeden kalan kɛ minnu bɛna baara la n'u bɛ fɛ ka k'u dege u bɛ u kan bɔ anw ma mɔgɔkɔrɔbaw b'an na expérience b'u la u bɛ kodɔn u bɛ baarakɛyɔrɔ in dɔn u fana bɛna ka se ka u ye min kalan baarakɛyɔrɔ la k'o lase denmisɛnw ma. aya nin kun ye Seydou Traoré ale ka kumaw faralen ɲɔgɔn kan Amadu Jara ale ka kuma bara la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye maa banbagaciw minnu bɛ an ka jamana camancɛ bolo la a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka waleya jugu ta ka dugulamaw sɛgɛrɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniya sɔrɔ cogoyaw ye nin waati laban ninnu kɔnɔna na ni maa danɛ jugu ninnu kɔni ko u bɛ tasuma bila mɔgɔw ka foro la fo ka taa se mɔgɔw ka sisow ma dɔgɔkun dama laban ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ye tiɲɛni caman waleya kɛ camancɛ bolo la ani ka se kɔrɔn fan ma an ka jɛ an ka lasiw lamɛn Gabriel Keita ale min fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ ni an baarakɛɲɔgɔn dɔ ka kuma ye
ko Banbatu bina dugu dɔ kan jan Sege commune kɔnɔna la n'ale yɛrɛ bɛ banga cercle kɔnɔna la tɛnɛdon octobre kalo tile 24 san 2022 kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko ni Banbatu ninnu yɛrɛ y'u to kulu dɔ de sanfɛ ka se ka tasuma seri ka don ni dugu in na wa dugudenw fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko maa kelennin tora la wa ko cɛnni minnu kɛra a yɔrɔ la ko digiɲɛso dɔ tun b'a la ale ni so wɛrɛ camanw de jenina Imisa commune kɔnɔna la n'u yɛrɛ bɛ Tomiya cercle kɔnɔna la maa 5 sara ale ni maa 4 banana dɔgɔkun tɛmɛnen ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a fɔ ko Mamadaga dugu jenina arabadon octobre kalo tile 23 kɔnɔna la ale ni Anlidaga tɛnɛdon kalo 24 san 2022 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛrɛ bɛ kan ka sɔrɔ ni yɔrɔ jeni ko in na ka tugu dugudenw yɛrɛ ka sɛnɛ waati de ye nin ye kunnafoni ko nasira la alisa fɛn min kɔni an baarakɛ ɲɔgɔn studio tamani ma olu ye a lase an ma k'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔni bɛ fan caman fɛ nin waati laban ninnu na ka sababu kɛ kurantigɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ bolo ani kɔran fan ko o kɔni yɔrɔ maaw kɔni bɛ ka nisɔngoya yira kosɛbɛ wa wulikajɔw fana bɛ ka kɛ kurantigɛ a bɛ ka gɛlɛya min lase u ma ni yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min kɔni bɛ tali kɛ cakɛda min sigimɛ kuranko kunna an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ EDMSA ko fɔ a yirala k'a fɔ ko o maa ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u hakili bɛ nin gɛlɛya minnu na nin gɛlɛya ninnu min bɛ ka se duguladenw ma ko wa k'u bɛ ka waleya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa a ko u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min na nin kun ye bi kunnafoni tako fɔlɔ ye an sera ka min sɔrɔ k'o lase aw ma Fanta Tumuta nin bɛ dan sigi kunnafoni tako fɔlɔ la yani an ka don tako filanan okumu kɔnɔna na Omar Koita an bɛ i fo don kibaru tako fɔlɔ an bɛ ale ɲɔnkiri nin yɔrɔ la tuma min na sanga kɛra 34 nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ o sanga kelen kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn ka taga an ka siraba kanaw la ka se k'a dɔn bi sɔgɔmada in na alamisadonya in na taa ni ka segin bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔna la an ka sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la ka fara Anazer ka wele-weleda kan min lasew bɛ kɛ don o don Sori Ibrahim Diallo ale fɛ ni sanga kɔnɔna la an b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatilen don